Suruku kunye saga golo do Aliyu nana o gundo bɔrɔtɔ. Ala ne ka mi Aliyu ma, ne ka mi Aliyu ma, Daramani wolodenni ma, ne ka mi Aliyu ma, Adama wolodenni ma, Sumayila wolodenni ma, Amadu wolodenni ma, Awa Sidibe wolodenni ma, ne ka mi Aliyu ma, Kadijatu Sangare wa, o wolola nangamana. Ne ka mi Aliyu Basita Kulubali wolode Aliyu, ne ka mi Aliyu ma, ne ka mi Sangare. Ala Fanta wolodenni do, Fanta Sidibe wolodenni do, Lala Tarawele wa, o wolola ŋonangamana. Ne ka mi Aliyu ma, Musa Sangare dɔgɔkɛ ma, ne ka mi Aliyu ma, Yakuba dɔgɔkɛ Aliyu, ne ka mi Aliyu, Usumani dɔgɔkɛ Ali ma, ne ka mi Aliyu ma, ee bɛnkɛ kɔrɔkɛ wa, ne ka mi Aliyu ma, Mariyamu dɔgɔkɛ wa, ne ka mi Aliyu ma, Bayama kɔrɔkɛ do, Yaya Sangare kɔrɔkɛ do, ne ka mi Aliyu ma, Mamu kɔrɔkɛ wa, ee Sira kɔrɔkɛ wa, ne ka mi Aliyu ma, Sangare Kandara kɔrɔkɛ ma, Kandara Sangare yo. Aw ka baro mɛn, nin yɔrɔ bi fɔ morikɛ in ye, Kurahana kalanba in ye, nin yɔrɔ bi fɔ morikɛ in ye, Abisaw kalanba in ye, nin yɔrɔ bi fɔ morikɛ in ye, dɔnnibaaw kalanba in ye, suruku kunye saga golo do, Aliyu nana o gundo bɔrɔtɔ. Ŋo ne ka mi Aliyu ma, Musa karamɔgɔ ma, ii Mami karamɔgɔ ma, Lati karamɔgɔ, Lasana ni Useni karamɔgɔ ma, Mamudu karamɔgɔ ma, Mamudu Gindo karamɔgɔ do, Basedu karamɔgɔ do, Jagite karamɔgɔ do, Zumana karamɔgɔ do, Segu Goyita karamɔgɔ do, ne ka mi Aliyu ma, Yaya Fɔnba karamɔgɔ do, Yaya Fɔnba dɛmɛbaga do, Yaya Fɔnba jigi ɲuman do, ne ka mi Aliyu ma, Janginɛ Doɲɔ karamɔgɔ do, ne ka mi Aliyu ma, Wasolo janjobaga do, nin bi fɔ Alimi ye, Kujaladugu janjobaga do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibada auzu billahi as-sami min ash-shaytan al-la'in ar-rajim. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Amin. Wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi Amin. ajma'in. Amin. Silamɛw, su in na, Naam. ni Ala sɔnna, an nisɔndiyalen bi yan. Tiɲɛ. Ni Ala ka jɛn, an fari foninen bi yan. Naam. An bi Mali kɔnɔna na. Aha. Kulukoro région na. Naam. Joyila cercle la. Aha. Bango mara kɔnɔna na. Tiɲɛ. Dugu la min ye kɔnfɔn ye. Tiɲɛ. Alhamdulillah, su in na, Naam. an nana an balimakɛ fɛ yan. Aha. A n'an terikɛ. Naam. N'o ye Alhaji Jafaru. Fɔnba n'an k'a ma ko Baba. Tiɲɛ, siga t'a la. An nana foli k'a la su in na. Naam. A n'a ka denbaya. A n'a sigiɲɔgɔnw. Naam. A n'a balima minnu bi yan. A n'a jɛɲɔgɔn minnu bi yan. Siga t'o la. Ka bɛn le 28 Naamu. octobre 2017. Tiɲɛ. Nanzara kalo tile 28. Naam. San kalo 10nan. San 2017. Tiɲɛ. A balimakɛ. Naam. A n'a denkɛ n'a ka kalanden n'a ka garibukɛ. N'o ye Ali Sangare. Tiɲɛ. O bɛ aw ɲɛkɔrɔ su in na. Naamu. Ka dakuruɲɛ 2 ɲɛfɔ. O bɛ kɛ dalilu de y'an bolo lahara. Naamu. Ani kaburu la. K'a fɔ don min an nana bɔ Baba la, an y'a fɔ ko Ala ko. Tiɲɛ. Don min an nana bɔ Baba la, an y'a fɔ ko kira ko. Naam. N'o tɛ n'an ye dɔwɛrɛ fɔ min t'o ye. O tɛ dalilu foyi y'an bolo. Siga t'o la. O dalilu dan ye yan ne ye. Tiɲɛ. N'an ko o tuma an k'an janto sɛnɛ na. Naam. O ye dalilu ye yan ne ye. Nka n'an ko Ala ni Ala kira ko. Naam. O ye dalilu ye barisaku la ani lahara don. Tiɲɛ. Barisaku ye kaburu de ye. Walahi. Sabu ɲɛnamaya ye 3 de ye. Naamu. Ayiwa. Ɲɛnamaya fɔlɔ. Naam. Ka wolo ka bila kɛnɛma, o ɲɛnamaya dɔ ye. Ɲɛnamaya filanan. N'i sara kaburu ɲɛnamaya ye ɲɛnamaya dɔ ye. A fɔ o ma ko barisaku. Tiɲɛ. Ɲɛnamaya laban. O ye lahara ta ye. Yarabi Ala k'an don alijinɛ na. Amina yarabi. Sangare. O tuma. An bɛ sigi min ni fɛn o fɛn fɔ diɲɛ na, a bɛɛ tɔgɔ ye ko fu. Wa sigi ye fu ye. Ɲɛnamaya ye fu ye. Adamadenya ye fu ye. Jinɛya ye fu ye. Mɛlɛkɛya ye fu ye. Ayi, fɛn o fɛn bɛ diɲɛ na n'o tɛ to sen na, o tɔgɔ ye ko fu. Wuyo. Sangare. A wala wala. A diɲɛ ye taji ko in ko tɛ yan. A bɛɛ bɛ kari kari ka ban. Siga t'a la. Ala ka haya dɔw bɛ kuranɛ na. Walahi k'olu to yen. Foyi tɛ to sen na. Tiɲɛ. A wulibali. N ko Ala de y'a fɔ ko kul. Mani aliha fani. Tiɲɛ. Ni Ala ye fɛn o fɛn dan b'a ban. Pewu. Etaziw bɛ kari. Kabakolo bɛ jigin. Tilew bɛ jigin, dolow bɛ jigin, kalo bɛ jigin. Ala ko yiriw bɛ sa, kuluw bɛ walo. Bajiw bɛ ja, kɔgɔjiw bɛ ja. Kɔjiw bɛ ja, gilajiw bɛ ja. Ala ko dugukolo bɛ kari. Adamadenw bɛ sa, mɛlɛkɛw bɛ sa, jinɛw bɛ sa, saya yɛrɛ bɛ sa. Ba yɛrɛ bɛ ban. Sangare. A tɔ bɛ to Ala kelen. Walahi. A wala wala. Bon, o tuma min y'a dɔn k'a fɔ fɛn bɛɛ bɛ ban. Naam. E b'i yɛrɛ to fɛn jumɛn bolo bilen o k'i halaki. Ayiwa ayiwa ayiwa. A b'a janto a yɛrɛ la tuma bɛɛ. O ka kan. Ala ye kira ci, a m'a fɔ Muhamadu n y'i ci ni seli ye. Ayi. A m'a fɔ n y'i ci ni sun ye. Ayi. A m'a fɔ n y'i ci ni forokɛ ye. Ayi. A m'a fɔ n y'i ci ni nasi sɛbɛ ye. Ayi. Bal a ko Muhamadu n y'i ci. Diɲɛ bɛɛ ka kisi kosɔn. Huwa. Sangare. N y'i ci diɲɛ bɛɛ ka nɛɛma kama. N y'i ci ni hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ ye. Tiɲɛ. Mais kira nana ni mun hɛrɛ ye? Ayiwa. Jɔnni n'a ko muso ye hɛrɛ ye. Non. Hɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ muso la, mais muso tɛ hɛrɛ ye. Ni muso kun ye hɛrɛ ye, Ala tun bɛ kira ci ka musow d'a ma ka na d'a ma. Mais kira nana, kira ye san 5 kɛ cɛgɛnɛ la muso t'a bolo. Après la mort de Seyda Khadija. Siga t'o la. Wala wala. Le décès de Khadija. Tiɲɛ. Khadija tun fatulen kɔfɛ, kira ye san 5 kɛ cɛgɛnɛ la. O kɛra. Étant prophète ka to kiraya la. Walahi. O tuma Ala dun ko kira ci kun ye hɛrɛ ye. Kira nana ka san 25 kɛ, a ma muso sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Mais Ala dun ko kira ci kun ye hɛrɛ ye. Ja muso ko tɛ hɛrɛ ye o. O tɛ. Ala ko kira ci de ye hɛrɛ ye. O tuma kira nana ni mobili joli ye de? Ayi. A nana ni étage joli ye de? O t'a la. A nana ni ayiwa avion joli ye? O t'a la. Ka wolo ka sa, a ye fini o fini don, wo b'a bɛɛ la. Walahi. Gɛlɛya ni fantanya fɛ. Wala wala. Wa. Ja wari tɛ hɛrɛ ye o. Ayi. Mobili tɛ hɛrɛ ye. Étage tɛ hɛrɛ ye. Ayi. Hɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la. O de tɛ hɛrɛ ye. Ayi, o tɛ. O tuma jumɛn ye hɛrɛ ye? Ayiwa na. A ye jɛnɛya dabila. A ye janfa dabila. A ye fara suya la. A ye fara namara la. A ye fara bingali la. A ye hinɛ ɲɔgɔn na. A k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. A ka yafa ɲɔgɔn ma. Balimaya juru. Sinjiya juru. Sigiɲɔgɔnya juru. A y'o sama. A k'a hakili to ɲɔgɔn na. Ni hɛrɛ bɛ diɲɛ na. Walahi o don. Sangare. Siga t'a la. E tiɲɛ dɛ. Wa Ala ma kira ci foyi la n'o tɛ dɛ. N'a ye fɛn o fɛn k'o kɔfɛ o bɛɛ ye fu ye. Walahi. Wa n'i ye fɛn o fɛn mɛn ko Ala ko ten o kɔfɛ olu bɛɛ ye maɲɔgɔnla dɔ ye. Seli b'o la o ye maɲɔgɔnlan ye. Sun b'o la o ye maɲɔgɔnlan ye. Jaga ni hiji b'o la kalimatu tawhidi o daminɛ ye. Siga t'o la. Sangare. Olu bɛɛ ye karamɔgɔ dɔ ye pour que k'an dɛmɛ. Jogo la k'an dɛmɛ hinɛ na k'an dɛmɛ Ala danaya la k'an dɛmɛ kira danaya la k'an dɛmɛ laadiriya la k'an dɛmɛ balimaya la k'an dɛmɛ sinjiya la k'an dɛmɛ Ala ko tiɲɛ na. N'i y'o bɔ a la i kafiriyara mais n'i y'o kɛ o t'i kɛlen silamɛ ye dɛ. Siga t'o la dɛ. U bɛ fara fɛn dɔ kan. A walawala. A dɔnniba. Naamu. Ni mɔgɔ min ye nin bɛ faamu. E bɛ sɔn k'i yɛrɛ to diɲɛ bolo bilen. Ayi. Waati man jan o. Siga t'o la. A tun sumaya. Walahi. Ayiwa naamu. N ko waati man jan a tun sumaya. A man jan dɛ. I bɛ fɛn o fɛn na. Saya bɛ k'i bɛlɛ. Siga t'o la. Ala ko cogo di kul. Naamu. Nafsin zaikatul maut. Ni Ala ye niw ni dama bɛɛ fa. Moriya t'a la min fa, faamaya t'a la min fa, waritigiya t'a la min fa, baanaya t'a la min fa. N ye fɛn o fɛn da n b'o bɔ yen. Siga t'o la. Tiɲɛ. Mais o tuma Ala ka haya in bɛ kuranɛ na. K'o to kuranɛ na. E bɛ sɔn ka janfa labɛn wa? K'o to kuranɛ na. E bɛ sɔn ka don suya la mɔgɔ sogo ɲimi kama wa? Sangare. An t'a jateminɛ. Ala kelen kira kelen lahara kelen. An ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna bani. Siga t'o la dɛ. Rabbi, Ala k'an bɛ sɔn ma. Amina ya Rabbi. O tuma an ka sigi ninnu ye dalilu sigi de ye. Diɲɛ ye baro so ye. Nka o n'a ta bɛɛ an ka hakili to an yɛrɛ jogo la. Siga t'o la dɛ. I bɛ fɛn o fɛn fɔ mɔgɔw ye. Kuma bɛɛ la a jateminɛ. Dɛmɛ ɲɛmisɛn. I b'i ɲininka lahara don i ye fɛn o fɛn fɔ k'a daminɛ balikuya don la f'i sa don. E ye n ko fɔ mɔgɔw ye lahara. I bɛ segin a bɛɛ kan. A tɛ n dɛ kelen kelen. Tile kɔnɔ. N'o ye 24 heures kɔnɔ 24 heures bɛ bɛn ɲɛnakili bɔko 124,000 ma su kelen ani tile kelen. O kɔnɔna na i ye min kɛ sunɔgɔ la Ala ka n'o ma dɛ. Mais i ye fɛn o fɛn k'i balolen ɲɛnama sigilen walima i dalen walima i jɔlen e ye fɛn o fɛn fɔ i ye fɛn o fɛn mɛn i ye fɛn o fɛn dun i magara fɛn o fɛn na lahara don Ala ko f'i ka ɲininka la. Tiɲɛ. Siga tɛ nin na dɛ. N balimakɛ. E ye waliden min furu sisan ko muso i kɛn bɛ ka tɔɔrɔ ka ɲani ka ɲangata ka gɛlɛya d'a kan i ka se boli a kan lahara don k'e ka jɔ i muso ka jɔ ko k'e ɲininka o ɲɛ la i bɛ tɛmɛ wa. Tɛmɛliko t'o la. Fo n'i dara yan dɛ wa i dun tɛ da yan i bɛ taa. Sɔgɔ sɔgɔ koyi. Muso e bɔra i fa bara ka bɔ i ba bara k'a ka dugu bila k'a ka kabila bila k'a siya bila ka na siya wɛrɛ nɔfɛ ko mun kama ko furu kama ka dɛsɛ k'o cɛ labato ka dɛsɛ k'o cɛ bonya k'o cɛ tɔɲɔ k'o janfa k'o cɛ dabali k'a kɛ walejugukɛ ye du kɔnɔ yɛrɛsagokɛ ye du kɔnɔ k'a kɛ bingali ye du kɔnɔ k'a kɛ tiɲɛni ye du kɔnɔ lahara don e kɛ ɲininka o furu la o na diya e da la i bɛ da yan. E tun tɛ da yan dɛ. Ayi. I bɛ taa. Sɔgɔ sɔgɔ. Sabu Ala ka haya bɛ taa n'i ye walahi. Ayiwa naamu. Karamɔgɔkɛ e k'a f'i ye silamɛ ye k'e ye kuranɛ kalan k'a dɔn k'e ye hadisaw kalan k'u dɔn e bɛ Ala dɔn e bɛ kira dɔn e sigira mɔgɔw ɲɛfɛ k'e ka Ala ta fɔ e ye musow ɲɛda filɛ e natar'u la e ye cɛw ɲɛda filɛ e natar'u la e ye dugutigiw filɛ e sirann'u ɲɛ e ye limamuw filɛ e sirann'u ɲɛ e ye sumaw filɛ e sirann'u ɲɛ e ye faamaw filɛ e sirann'u ɲɛ e ye Ala ka tiɲɛ yɔrɔ dɔ bila olu nata kama wala olu siranɲɛ kama e kafiri ye mun silamɛ. O mun silamɛ o bɔra min de? A barati. O ka silamɛya kalanna min? Bon Ala ye garibukɛnin dɔ di aw ma diɲɛ na n'a sɔnna ni Ala sɔnna n'a ye si sɔrɔ nin dugukolo in kan a bɛ silamɛya ɲɛfɔ a tiɲɛ kan a mago tɛ waritigi la a mago tɛ faama la a mago tɛ dɔnnibaa la a mago tɛ ɛwasuba la a mago tɛ doma la a mago tɛ mori la a jigi sɛmɛnen Ala la a dalen kɔfɛ Ala la k'a sɛmɛ Ala la a bɛ Ala ta f'i ɲɛna. Anw tɛ fugari ye dɛ anw tɛgɛ fila b'an bolo anw wɔsi la sueur de notre front. Walahi. An bɛ min sɔrɔ halala la an b'o de dun ka tiɲɛ fɔ. Tiɲɛ siga t'a la. An tɛ mori an tɛ jinɛ mori. Mais Ala ko n ko n'an sera olu ma an bɛ point kɛ yen. Ala ta bɛ fɔ o tiɲɛ kan. An mago tɛ daminɛ. Siga t'o la. Ne bɛ taa dugu o dugu la ni Ala cɛ walahi ne bɛ siran n ka denbaya la n taatɔ filɛ. Ni ma se n ye min fɔ a ye n'a b'o kan walahi an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lahara don alijana na. Tiɲɛ an b'o seereya o caman. Nka n'a y'o bila ani ale tɛ ɲɔgɔn ye dɛ. Sabu ale bɛ Ala nɔfɛ a mago tɛ aw la. Siga t'o la dɛ. Ale bɛ kira nɔfɛ a mago bɛ lahara la ale mago b'a dayɔrɔ la ale mago b'a kaburu la ale mago tɛ diɲɛ carton kolon na mobili ale mago tɛ diɲɛ étage kolon la bɔgɔ ale mago tɛ diɲɛ muso kolon la nka ale mago bɛ a ka Ala la yanni sɛ k'a sɔrɔ n'a ye mɔgɔ sɔrɔ a b'o dun k'a nɔgɔ yanga n'a ma fɛn sɔrɔ dɔrɔmɛ fila min b'a bolo hali n'o silen don a b'o bila kun ka Ala ko. Tiɲɛ siga t'o la. من الفرد الله من الجبار الله من القهار الله من الفرد الله واحد الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سماري Brati. Bon, nin différence bɛ karamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. An bɛɛ ye forokiyatigi ye, an bɛɛ ye kɔlɔsitigi ye, an bɛɛ b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim. Nka an bɛɛ tɛ alijinɛ kɔnɔden ye, wa an bɛɛ tɛ tiɲɛtigi ye, wa an bɛɛ tɛ diinɛtigi ye. Wa non non non, waajulikɛla bɛ yen, kuma ɲɛfɔla bɛ yen, kalanbaa bɛ yen. Kalanbaa ye mɔgɔ de ye, a bɛna sigi aw ɲɛkɔrɔ yan wururu, a bɛ sɛbɛn dɔ kalan k'a daminɛ a kun na fo ka taa s'a kun ma, e yɛrɛ tɛ fɛn mɛn a la. A kalanna dɛ, a ye kalan kɛ, nka o tɛ fɛn ɲɛ e ye. Kumakɛla bɛ yen, ne b'i sigi sisan, Badiri kɛlɛ don, n ko kira ni sahabaw yɛlɛla kuluja la, u yɛlɛlen kuluja la, kira ka sahababa dɔ bɛ yen, Jabiru bin Abasi, kira ka sahaba dɔ bɛ yen, Seyidina Aliyu, kira ka sahababa dɔ bɛ yen, Hasan, walima kira mɔden dɔ bɛ Hasan, wala Useni, u yɛlɛla kulu la min kɛ, o y'a sɔrɔ u bɛ taa. E bɛ mun faamu o sahaba ko la? E bɛ mun faamu Uhudu kuluko la? Mais ni ne ko aw ma yan sisan, waajulikɛla yɛrɛ yɛrɛ, ko fɔ jɛnɛya min bɛ yan haramu don, sonyani bɛ yan haramu don, namara bɛ yan haramu don, forodon bɛ yan haramu don, foro bɛ saya nkalon kan haramu don, denw kɛra dangaden ye haramu don, a bɛ mɔgɔw janfa haramu don, a bɛ forow dun haramu don, a bɛ bin ɲɔgɔn ka dugukolo kan haramu don, a bɛ ɲɔgɔn ka sagaw suɲɛ haramu don, a bɛ ɲɔgɔn ka sɛw suɲɛ haramu don. Nin fɔlen n k'o tɔgɔ ko waazu. A takbir. Ni ma nin fɔ n ni ma nin fɔ waajuli bɛ min? N ko nin ye waajuli de ye. Mɔgɔw bɛ min na n'a tɛ bɛn a f'u ɲɛna. Wa Ala ma kira ci ni foyi ye nin tɛ han. Mɔgɔw bɛ min kɛ n'a man ɲi a fɔ. Mais anw ka karamɔgɔw dɛsɛr'o la k'a kɛ papiye wusulenkala ye, papiye min dilanna depuis Pataraba tile ka papiyew ka n'u jɔ n'u an ɲɛfɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'olu kalan dɔrɔn ko waajuli kɛra. Mɔgɔw kɔni tɛ se k'a fɔ k'i ye mɔgɔ dɔgɔya. N ma Ala ta fɔ dɛ. I ye lecture de kalan. Wa fu don dɛ. Walahi yɛrɛ bɛ ɲininka la. Karamɔgɔ ninnu tɛ tiɲɛ kan han. A si ni n ko a si n kan bɛ jumɛn ma de? Kalanbaa fɛn o fɛn y'i jɔ ka kalanni kɛ aw ɲɛkɔrɔ, ayiwa ka fɔli kɛ ka taa, aw bɛɛ ko ko ɔhɔ a ɲɛna. Walahi o tɛ tiɲɛtigi ye. Abada ne sigilen filɛ sisan, i b'a fɛn o fɛn tulo bɛ ne kan na, n'i ye se k'olu ye, ne ti bɔ yan bilen. Olu t'a fɔ abada k'a jara. Walahi. Siga t'a la. Jamanji b'a fɔ a jara wa? Mɔgɔ min ye ayiwa sigiɲɔgɔn ka saga siɲɛ k'o feere Bankɔ sugu la, o b'a fɔ a jara wa? Muso min ye dilan tigɛ cɛ la, o b'a fɔ nin jara wa? Cɛ min ye muso tɔɲɔ, o b'a fɔ nin jara wa? N b'a fɔ o ma ko wazu. Mais ɲɔgɔn nɛgɛ ni ɲɔgɔn malasa la, hakili jira n'i ye jɔko fila kɛ juma su, fɔ i dɔ la jinɛ kɔnɔ, alamisa su i b'i janto wurudi la, ya Alahu, n'i y'o fɔ i tɔmɛ ne i bɛ don alijinɛ na, Ala bɛ yafa i ma. Ka Ala yafa i ma ka muso tigɛlen to i kun. Jɛnɛyakɛla, i den bɛɛ ye jɛnɛyaden ye, i bɛ jahanama kɔnɔ jahanama. An bɛ ɲininka lahara o ko la o. Anw da y'a fɔli ye. Nka k'a dɔn ko karamɔgɔ ninnu ani ne lahara don an bɛna Ala ɲɛkɔrɔ, ne ni karamɔgɔ ninnu bɛɛ sirilen. Siga t'o la. Ayiwa ayiwa ayiwa, Ala k'o don jira an na. An bɛna dɛ, o bɛ kɛ fura foyi t'u la. Karamɔgɔw bɛna lahara, u bɛɛ u sirilen don u bolo n'u sen. Ne yɛrɛ bɛna n sirilen walahi. Ala b'an ɲininka an sirilen, dɔnnibaa, karamɔgɔkɛ, e ye min dɔn i ye mun k'a la? Walahi n'i m'o fɔ i dabaa Ala ye i tɛ foni. Sangare, siga tɛ nin na dɛ. Kira sallallahu ta'ala wa sallama, a ko mɔgɔ o mɔgɔ diɲɛ na ni Ala ye mara dɔ d'i ma maa tan hakɛya walima ka caya n'o ye, ni Ala y'olu ka mara kalifa i la, lahara don k'i bɛna mɛlɛkɛw kɛlen k'i sen fila minɛ, k'i bolo fila minɛ, k'o siri i kɔ la, k'a siri i kan na, mɛlɛkɛw b'i sama ka na ka n'i bila Ala ɲɛkɔrɔ gongolon. Marakɛla bɛɛ, fɛn o fɛn ka mara bɛ maa tan bɔ, o bɛɛ k'i labɛn han. Muso camantigi labɛn, den camantigi labɛn, kalandentigi labɛn, karamɔgɔ i labɛn, walahi an bɛ siri. K'a fɔ ko cɛ ni nkalon wa, i bɛ siri. I dalen Ala ɲɛkɔrɔ i sirilen i bɛ ɲininka yala e ye mara min kɛ maa ta ye walima maa ta ni fa ye, e y'o mara cogo di ba? Fɛn de k'o ɲɛfɔ i sirilen. N'o tɛ i tɛ foni. Ala ne ye mara mun kɛ, n y'o mara ni tiɲɛ ye, ni laadiriya ye, ni tilennenya ye, ni danbe ye, ni diinɛ ye. N y'a f'u ye Ala ko tiɲɛ. N y'u bila sira kan n seko bɛɛ la. Dɔw ma sɔn, dɔw sɔnna. N kɔni taara o de kan dɛ. Ala b'a fɔ mɛlɛkɛw ma a y'a foni. Taa arijinɛ kɔnɔ. Mais denbayatigi jugu in, i sirilen dalen ko o tuma denbayatigi e ye denbaya mara cogo di? Tiɲɛ na ne kɔni kun m'u mara Ne tun bɛ nasɔngɔ bɔ don dɔ, nka tiɲɛ na ne kun t'u kɔni n ka finiw sɔrɔ cogo dɔn. Ayiwa, ayiwa. Ne kɔni kun b'o kɛ tan, i b'i siɲɛ siɲɛ, Ala ko janimɛden. A y'a kɛrɛ janimɛ kɔnɔ sisan. Saga saga. Sangare. Nkalon tɛ lahara dɛ. Ayi. Karamɔgɔw bɛ ɲininka o cogo la. Dɔnniba, e ye min dɔn, e ye mun k'a la? N'i m'o fɔ Ala ye, i ti foni. Aa Ala, ne ye min dɔn, ne ye takitaki yaadisu kɛ. Kama kana yaayilu kɛ. Kama ka taa yaayilu kɛ. Ne ye forow don ka musow tigɛ. Ne ye kojuguw datugu ka koɲumanw datugu. Ne ye mɔgɔw mago sa ka dɔw kɛ fiyentɔ ye. Ne ye dɔw kɛ nabara ka dɔw sen bana. Ne ye dɔw tulo gere ka dɔw ɲɛ ci. Ne tun bɛ nin baaraw kɛ dɛ. Ala ko direct janimɛden minɛ sisan mɛlɛkɛw. Habu habu. Sangare. A bara ci kelen kelen. Aa k'a fɔ an k'a siri. An ka a ye kuzu fakulu dakala fɛn na wa. O ye kafiri kunfin marabali de koyi. Siga t'a la. Ala k'a fɔ lahara ko a y'a minɛ. A k'a kɛrɛ janimɛ kɔnɔ. O ye kunfin kafiri koyi. Tiɲɛ. Nka dɔnnibaa bɛ na de a sirilen. Siga t'o la dɛ. Ɔ o tuma ne t'i aw lajɛ dɛ. Ne foni jogo ye min ye lahara. N b'o ɲɛɲini yan. Siga t'o la. N t'i ɲɛda filɛ dɛ. O ɲɛɲini an ka taa. O ye n dala ye. Walahi n bɛ kuma na, n t'i ɲɛda ye. N ka tila kuma na. Dɔnnibaa an ka taa. N'an bɛ fɛn la, an bɛ fɛn la, mais n'an nana fɛn la, wa an nana e fɛn la. Siga t'o la dɛ. Nin ye Ala ta fɔtɔ ye. N b'a garanti lahara walahi. Ala k'an bɛ sɔn aw ma. Amina ya rabi. N bi kɔnfɔnkaw fo. O ka kan. K'u barikada, k'u waleɲuman dɔn. O ka kan. Alhamdulillah, an kɔrɔmuso. N'o ye Seyida Ba Jɛnɛba ye. An b'a fo a n'a ka mɔgɔw. O ka kan. K'u barikada, k'u waleɲuman dɔn. An nisɔndiyara, an fari fonina, o de y'an bila kuma la su in na. Tiɲɛ. N'o tɛ suro an yɛrɛ bɔra yan. O y'a sɔrɔ farigan bɛ n na. Siga t'o la. Farigan min yɛrɛ, n yɛrɛ kun t'a dɔn ko dugu bɛ jɛ n yɛrɛ la. Mais Ala sɔnna dugu jɛra n na fɔlɔ. Fo ka su wɛrɛ ko. An bɛ Ala bolo yanni Ala ka waati cɛ. Tiɲɛ. Nka Ala kɔni k'a dɔn. Anw ka tulobɔ n'an ka pɛrɛnni gɛlɛn kun ye mɔgɔw ko ye. Siga t'o la. Wa aw yɛrɛ k'o dɔn k'a kun ye aw ko ye. Walasa aw ka don alijɛnɛ na. Tiɲɛ. N'o tɛ n'a kun kɛra aw ko ye. Ko a ka fɛn k'an ye. An t'a kɛ. An y'a dɔn fɛn tɛ sɔrɔ aw bolo. Siga t'o la dɛ. Ni fɛn ɲini don. N tɛ se kɔnfɔnya fɛ. Ayi. N b'o ɲini yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Ni muso ɲini don, n b'o ɲini yɔrɔ dɔn. Ni wari ɲini don, n b'o ɲini yɔrɔ dɔn. Ni mobili ɲini don, n b'o ɲini yɔrɔ dɔn. Ni tɔgɔ ko don, n bɛ tɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ dɔn. Tiɲɛ. Mais mun ye na yan de? Ayiwa, o kan ka ɲɛɲini. Aa, i ye ko dɔn wa? Ayiwa. Kamalen de ko a bɛ baara kɛ Ala kama. A bɛ kuma Ala kama. A bɛ taama Ala kama. Siga t'o la. Walahi Abukari. N'a y'a sɔrɔla ko e Abukari de bɛ jurumu sɛbɛn. K'i bɛ baraji sɛbɛn. Silamɛya diinɛ tɔgɔ la. N tilalena kuranɛ bonya na. An ka silamɛya. Ni ne Ali Sangare tilenna la. N tɛ si a la. An b'i dɔn n'o ye. N bɛ bɔ pewu. Mais komi Ala de bɛ jurumu ta, a bɛ baraji ta, hali ni mɛlɛkɛw y'a ta déjà Ala ɲɛ b'an na, Ala b'an dɔn. Ne yɛrɛ ye min ye, Ala b'o dɔn. O tuma déjà Ala b'o dɔn ka ban, hali ni ne tɛ ne fɛ, o tɛ fɛn bɔ ne la Ala bolo. Ni ne kɛra ne fɛ, o ye kungo ye. Ne kɔni ye min ye, Ala y'o dɔn ka ban. Ne bɛ baara kɛ n'o de ye. Sangare. A bara cɛ an ka taa. An mago tɛ tanu ni fu la. Ayi. A ma si kana an tanu, bilahi Ala ka tanu de ye tanu ye. Alahu akibaru. Mais tiɲɛtigiw bɛ yen minnu b'a dɔn k'a fɔ nin bɛ min fɔ tiɲɛ don. Hali n'a ka gɛlɛn, nin bɛ min fɔ tiɲɛ don. Siga t'a la. Ɔ n'i ye sɛgɛ muru ni domow ni ayiwa subaw ye. U bɛ kamalennin bɔ yen. Nka Nka walahi. Ni Ala ye la hawla wala quwwata illa billah. Wuyo. Ne ma jɔ misiri ci la fo ka nin f'i ɲɛna. Tiɲɛ. N ko mori tɛ se, soma tɛ se. Ala de bɛ se. Ala de ye ale da ka n bila ko dɔ kɛli la. Ni Ala mago jɔra n na, n bɛ taa, mori t'o bali. Soma t'o bali. Nka ni Ala mago ma jɔ ale la, mori tɛ se. Ayi. U tɛ se. N'u bɛ se, n tɛ kɔnfɔn sɔrɔ yɛrɛ. Siga t'o la dɛ. U dɛsɛra de. Ɲinan ye ne san 15 ye. Baara wɛrɛ tɛ n na, Ala ko. Ala kira ko. A ko cogo di? Ala ta fɔli ani kira fɔli. Siga t'o la. Bon o tuma san 15. Gɛlɛyaw b'o la, ɲɛniw b'o la, Malibila b'o la. Awa jamana wɛrɛ ta b'o la. Dugu wɛrɛw ta b'o la. An k'o ɲɛɲini dɛ. Siga t'o la dɛ. O kan ka ɲɛɲini. O ɲɛ kan ka ɲini dɛ. Ayiwa ayiwa. Wajuli 1000 ani kɔ. K'o kasɛti fara ɲɔgɔn kan. Ka wajuli 1000 ni kɔ kasɛti fara ɲɔgɔn kan. Ala ko. Ala kira ko. Ka wajuli daminɛ kabini si san 16. Ma balikuya. Mais a bɛ dɔw kɔnɔ tilego in na ko an taara forokɛ dɔ de kala k'o don an na. K'an bamama ka kɛ karamɔgɔ ye. Ayiwa. Ne tɛ karamɔgɔ ye dɛ, nka ne ye Ala ka diinɛ lasela de ye. Ne ye garibu dɔ ye, garibu min ye Ala ko dɔn, a b'a ɲɛfɔ Ala ka jɔnw ye. Jɔn minnu mago bɛ mun na, dayɔrɔ la. Tiɲɛ. N tɛ a b'a kalama karamɔgɔ tɔgɔ ɲinina, bonya ɲinina, muso ɲinina ninnu, n'aw y'u wele ko na kɔnfɔ, u bɛ na. Ayi. Tɔgɔ bɛ sɔrɔ aw fɛ yan. Kɔnfɔ. A b'a fɔ k'an ka ɲɔgɔn kunbɛn commune dugu la walima maire dugu la walima a tɔgɔ arrondissement la, o duguba kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Mais kana buguda la kɔngɔ tɛ buguda ye tɔgɔ ɲinina bolo nka ala bɛ sɔrɔ aw fɛ dɛ baara bɛ kɛ ala kama bon ala ɲɛ banna yarabi ala k'an sara ni amina yarabi sangare sigi yɔrɔ in na an ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o ye an fakɛ ye Bazumana Fɔnba a dalen bɛ bɔgɔmugu la an kininkɛrɛ ka yan an bɛ ala deli a ye nin sigiyɔrɔ in na yarabi ala k'a da yɔrɔ nɛma amina yarabi an ma ɲinɛ an ka musokɔrɔba sanuma n'o ye Seyida Aminata ye Mali a dalen bɛ kɔnfɔ kaburudo la yan kininkɛrɛ kan siga t'a la ala k'a da yɔrɔ nɛma amina yarabi nin yɔrɔ in na an ma ɲinɛ an ba sanuma n'o ye Seyida Aja ayiwa n'o ye Ayisata Male ye ayiwa an bɛ min wele ko Baro ayiwa alhamdulillah a b'an bolo so kɔnɔ yan an b'a fo ka barika da o ka kan ka waleɲuman dɔn nin kɛnɛ kan ayiwa an ka dutigi n'o ye Kɔcɛ Fuseni ye Fɔnba n b'a fo ka barika da ka waleɲuman dɔn nin yɔrɔ in na o kɔfɛ Fɔnbalaka fɛn o fɛn bɛ kɔnfɔ yan an ka foli ani barikada bɛ ɲɛsin u ma o ka kan o kɔfɛ Malilaka minnu bɛ yan ani siya wɛrɛ fɛn o fɛn bɛ kɔnfɔ yan ka barikada ni foli bɛ ɲɛsin u ma an ka alimamiba n b'a fo o ka kan ka barikada an yɛrɛ taara fo fo a ka so o kɛra ka dugawu k'a ye ka dugawu ɲini a fɛ si ni kɛnɛya labanko ɲuman lafiya ani diinɛ dɛmɛni ni tiɲɛ ye ala k'an dɛmɛ o la amina yarabi kɔnfɔn wajulikɛlaw an ka foli bɛ ɲɛsin u ma o ka kan duguden minnu bɛ ayiwa yɔrɔ wɛrɛ la jamana wɛrɛ la an ka foli ani barikada bɛ ɲɛsin u ma o ka kan alhamdulillah n'an bɔra yen sa sɛgɛnw kɛlen don su jafara dɔɔni dɔw b'an na u taar'o ka jan siga t'a la an t'an fɛ bilen an bɛ aya kelen walo n b'o baara ci i ye kelen kelen an bɛ sɔrɔ ka su nata in kuru yɔrɔ in na siga t'o la dɛ an b'o haya in walo mun kan an b'o walo an balakaw de kan o ti walo juguman kan koyi an balakaw kɔni a waa fara an ka taa o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ala kira sallallahu taala wa salam wa salim a ko muso ka alijinɛ kɔnɔna bɛ sɔrɔ cɛ sennɛgɛ kɔnɔ de ayiwa naamu muso ka alijinɛ bɛ sɔrɔ cɛ sennɛgɛ kɔnɔ o tulo b'a la o an balimamuso y'o kɔrɔ dɔn o t'a dɔn an k'a f'i ye dɛ muso a to i cɛ k'i tɔɔrɔ a to a k'i ɲani a to a k'i degun yafa a ma i ka nisɔndiya i ka bɛrɛbɛrɛ i ka tare tare i ka alijinɛso bɛ sɔrɔ yen de siga tɛ nin na ala ko muso ye sabali ala kira ko muso ye sabali dɔnnibaaw ko muso ye sabali ala yɛrɛ y'a dɔn cɛw ti ɲuman kɛ kuma bɛɛ la musow la koyi mais ala ma foyi ɲini aw fɛ sabali Allahu akbaru o kɔrɔ tɛ sabali kɔrɔ tɛ ko n ta tɛ tiɲɛ koyi sabali kɔrɔ ye cɛ yɛrɛ de ye ne tɔɲɔ cɛ binna n kan a y'a ka se boli n kan ka yafa ka nisɔndiya a bɛ f'o ma ɛ sabiri Allahu akbaru ayiwa tulo b'a la dɛ n'i ma sabali den tɛ kɛ fɛn ye dɛ zoro don walahi sabali bɛ i n'a fɔ kuluba de siga tɛ nin n'i y'a tigi na i b'a fɔ kuluba mais n'i bɛ ka gɛrɛ a kuluba la a bɛ dɔgɔya ka dɔgɔya ka dɔgɔya e bɛ s'a ma tuma min i b'a ye a bɛ ta i bolo la k'a bila i nɛn kan nka n'i y'a da i nɛn kan a ka timi diɲɛ fɛn bɛɛ ye siga tɛ nin na dɛ a bara ci kelen kelen tiɲɛ ala ko wal asri inna lisanu lafi kusri ila lazina amanu wa amilu salihatin wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabri ni arabukan ya mani mɛ dɛ ala ko ni ala kalanna n ka waati la bɔnɛ bɛ bɛɛ ye bɛɛ bɛ jahanama kɔnɔ kɔrɔ ten wuyo fo n'a kɛra mɔgɔ de ye mɔgɔ minnu siranna ala ɲɛ ka baara ɲuman kɛ ka tila ka ɲɔgɔn yamaruya ni tiɲɛ fɔli ye ka tila ka ɲɔgɔn yamaruya ni sabali ye siga tɛ nin na sa sabali sangare ala ko inna allaha ma sabiruna ni ala ka bonyaba ye n ka karamaba ye n ka alayaba ye n ka sɛbɛyaba ye n ti fara mori kan n ti fara tubabu kan n ti fara ayiwa kerecɛn kan n ti fara silamɛ kan ni ala fara mɛ sabali jɔ kan n b'a dɛmɛ silamɛya dɔgɔtɔrɔ nin walawala mais o tuma ala ko muso ye sabali aw ko non ni cɛ y'a kɛ ko fo n k'a sama ka bɔ a ɲɛ na o tuma e yɛrɛ de ye ala ye wuyo a juguyara n'a ye ala ko sabali n'i sabalila min sɔn fɛn fila la min b'i wasa o fɛn fila fɔlɔ ye min ye n bɛ den dɔ d'i ma diɲɛ na i b'o wolo o den b'i ka barika tigɛ o b'i ta hɛrɛ la a ma ban min don alijinɛ na a walawala ko n'o m'i bɔ dun n'i ma den n'i ma fiyewu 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 ni waleden dɔ karaba ka na a tɛ jamu kelen a tɛ dugu kelen a tɛ du kelen ye o bɛ n'i ta komi a ba k'i bɛrɛ bɛrɛ ka diɲɛ fɛn bɛɛ k'i ye wa n'i sara min don alijinɛ na mais n baw o tɛ aw bɔ wa Bon n'o y'a bɔ munna t'a to u k'a dɔgɔya, munna t'a to u k'a kɔrɔfɔ, munna t'a to u k'a nɛni, munna t'a to u ka bin a kan, munna t'a to u k'a tɔɲɔ, a ka yafa k'a to Ala ma. N ko Ala de y'an da, Ala ɲɛ bɛ bɛɛ la. A mago bɛ cɛ ni muso la wa? N'a mago bɛ tiɲɛtigi de la. Bon a ye min ɲini e fɛ o ye sabali. Mais o kɔrɔ tɛ a bɛ siran cɛ ɲɛ o. Cɛ bɛna sɔrɔ lahara. Walahi. Siga t'o la. Lahara don cɛ bɛ jɔ. K'a daminɛ muso ka kɔɲɔso don su fɔlɔ. Ka taa se a sa don ma, i ye fɛn o fɛn k'a la i bɛ se k'a bɛɛ k'a la. A bɛɛ. Bon o tuma ni lahara bɛ ka ban, balimamuso e yɛrɛ ta ye cɛ ye. Munna e tɛ yafa k'i da de k'i sigi ka muɲu. Ayiwa. Mais o ka gɛlɛn dɛ, parce que i b'a dɔn an balakaw b'u sigi k'u bolo da kɔrɔ. Ko ne kɛn bɛ ka n sabalilen don, ko n kɛn bɛ k'a to yen. K'a sɔrɔ a jo tɛ kɛlɛ la. O ye tiɲɛ dɛ. O tɛ sabali ye, sabali kɔrɔ ye tuma min na n ta ye tiɲɛ. Se bɛ n ye ka kuma. Mais n bɛ kuma to. N bɛ yafa. Siga t'o la. Ka datugu. Ka lafiya. Siga t'a la. N bɛ datugu, n bɛ dusukun lafiya. Mais ne ko non. N ta ye tiɲɛ ye. N t'a to fo n k'a fɔ de. A bɛ fɔ e ma sabali. Siga t'o la dɛ. Muso dɔ sara. A bɛ si. C'est-à-dire silamɛya juguw kɛ n ka si dɔɔnin sɔrɔ a bolo. Walahi. N ka silamɛya ɲɛfɔ a ɲɛna. Don dɔ kira ni sabaw dalen tora baro la. Ala ka si d'an ma. Amin. Kira girinna ka wuli ko subhanallah. Ayiwa ayiwa. Naam. Sabaw ko kira ma ya Muhammadu mun kɛra? Kira ko aw m'a fɔ ko muso karisa ye silamɛba ye de. Sabaw ko ɔhɔ. Seydina Umaru ko ɔhɔ, ko hali sunkalo tɛmɛnen. Ko don o don su ne tun b'a ye nafila seli la misiri kɔnɔ. Seydina Ali ko ko muso in ka nafila sun ka ca dɛ. Bɛɛ bɛ ka muso mankutu sabaw la. Kira ko o yɔrɔ la. A ko a k'a dɔn. Ne ye ni dɔ ye mɛlɛkɛ mɔti bolo sisan. K'o bɔ muso in ni fɛ dɛ. Wa a bɛ k'a di janɛ mɛlɛkɛw ma, u bɛ ka taa janɛ kɔnɔ. O tuma a ye muso den dɔ wele ka na. U ko muso denmisɛnnin bɛ yen ko k'o wele. Kira k'o ka na. O nana, kira donna n'a ye so kɔnɔ. Kira ko n den. Ko mun b'i ba la, n bɛ fɛ i k'a fɔ. Den ko yala ka kira Muhamadu. Walahi ne bamuso n'i wulila su dugutilama fɛ, n'i m'a sɔrɔ urukui la, seli la, i b'a sɔrɔ sujudu la, walima i b'a sɔrɔ wurudi la. Diɲɛ don o don dugu tilalen. Kira ko n den, ne ka di o yɔrɔ ma. N ka mɛn min ma. Fɛn jumɛn tun bɛ e wolo ba la, n'o man di e yɛrɛ ye, o ka k'i ba la, n bɛ fɛ k'o dɔn. A b'i ba la nka a man di i ye. N'i y'i sigi i b'o b'i ba la nka a b'a kɛ dɛ. Ne bɛ fɛ k'o de dɔn. A ko yala ka kira. Jogo kelen tun bɛ ne ba la, o kun ka gɔni ye ne ba la dɛ. Kira ko naamu. A ko yala ka kira, ne ba kun ka farin Ala ka jɔnw ma. Ne ba ni maa si ma kɛlɛ sigida la ko a y'a kuma bila. A da b'i ta sanfɛ wa a kuma tɛ bila. Nka kabini ba wolola a ma nkalon tigɛ. Kɛlɛ o kɛlɛ bɛ kɛ a jɔ b'a bɛɛ la nka a bɛ taa kuma bila. A bɛ pɛrɛn-pɛrɛn o kunna wa a ta ye tiɲɛ ye. Nka pɛrɛn-pɛrɛn min bɛ k'o kunna tiɲɛ tiɲɛ na o kun man di ne ye. Kira ko wa i ba bɛ jahanama kɔnɔ o nɔfɛ. A ta ye tiɲɛ ye. N'a ni sigiɲɔgɔn kɛlɛla, he mun ye, he mun ye, a bɛ taa a bɛ taa, i mun ye mun kɛ tan, n ma jɛn n'a ye, tiɲɛ don koyi. Nka a bɛ pɛrɛn min kɛ Ala ka jɔnw na o man di Ala ye. O ye kɛra anw da la ye bi, hali n'an jo t'a la. Silamɛkɛ bɛɛ haramu ye pɛrɛnni gɛlɛn ye muso la, a tɛ bɛn. Silamɛmuso bɛɛ haramu don i pɛrɛnni ye cɛ. A bara walo sa. Haramu ye pɛrɛnni hali i den la, Ala t'a fɛ dɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ka baara ye pɛrɛn-pɛrɛnni, Ala t'i fɛ. Siga tɛ nin na. Mais pourquoi Ala ma, mais munna Ala ma pɛrɛn an kunna? Ko Ala ye kiraw de ci an ma. Munna Ala ma kuma kiraw fɛ da ni da la ten k'u ci, a ye mɛlɛkɛ bila ni ci ye ka na. Pour que Ala yɛrɛ mankan kana mɛn. Hɔrɔnmuso mankan ti mɛn. Hɔrɔnmuso bɛ gɛrɛ a cɛ sanuman na ka sunjuru min b'a fɛ k'a fɔ ni bonya ni yɛrɛdɔn ye. Hɔrɔnkamalen b'a muso wele ka kuma fɛ. Mais ka pɛrɛn Ala ka jɔnw kunna o ka go Ala ye fɛn bɛɛ ye. An bɛ ɲɔgɔn wele kogo la. Naamu. Mɔgɔ o mɔgɔ y'a kun da kogo la ka maa wele Ala t'i fɛ. Walima ka wuli ka taa kɛlɛyɔrɔ la. Mɔgɔ o mɔgɔ taara kɛlɛkɛlaw filɛ ka na f'i ka jeni. I cɛ min taara n'i ye ka na k'o ka jeni yanni ka sa fo n'i tubira. Alahu akibaru. N'o tɛ n'i sara u bɛ jeni. N'i taara i taara u fara, n b'o fɔ dɛ, kɛlɛ ban, a ye kɛlɛ ban, a ye sabali. Ayiwa ayiwa. N b'o fɔ dɛ. Mais ka t'u filɛ ka na. Naamu. Bilahi n'i sara o kɔfɛ i bɛ jahanama kɔnɔ. Lakalita ɲini. Sɔgɔsɔgɔ. Fo n'i tubira dɛ. Walima jango anw minnu bɛ ayiwa an n'an ka forokɛw walima an n'an ka bisabolow ɲɔgɔn fila bɛ kɛlɛ la, e b'i kun da kogo la, ayi ko nin ye Saka ni ayiwa Minɛta ye bi, ne y'a dɔn u bɛ segin o bi. Ka sɔrɔ k'i sigi, e bɛ tila k'i jɔ k'e ye silamɛ ye. N'anw ko an bɛ Ala fɛ, an ka sabali, an k'an jogo ɲɛ. Jogo ye adamadenya taalan ye. Ni jogo bɔra maaya la, bagan ɲɛ bɛ fisaya n'a ye. Kɔnfɔkaw, nin y'a balimakɛ n'a denkɛ ye, n'o ye Ali Sangare. Haza salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.